Très bien. Nawen dumini mangame wati wajira ka fo ni ote mali chifna ko ka wati damene toy o ya bantola ya amba jira la ka fo ni émission jeunesse et développement chumutola et Chérif la TV joran sans fait Eric Lembonyonku mi ma to abise ka chama fo émission erek mun na wala tugumina donc ina fo dimanche ka damene ke kanyatani konontola ambe wuli blanche chifna ngondoma ka se ka kuma aleka actualité ka tugumina abe baramina yala dona barena tugumina ay diguminu soro adamina la fouko na si ay heraminu soro donc ambe wulili ke kasika aux questions posées anga ma wulita kuna adawla ambe babu do wireta mali jamana ere tabulu yara mimba to shifna go bisika u hakilna tadi akan chugumina o de kadra konna na bidimashi ay wulibla an chiffrion doma ni ale musulakaye wajira ka fobi ambe tashibla belebele ke ka nyishi mali musulaka bela jelema ka nyishi farafina musu bela jelema sabla Sergena ni tomba et dondo kerengana mali farafina musu bela jelen kamana abawili journée panafricaine de la femme avec 131 juillet là on beka a fêté différer la bi voilà ambalom suba mbolo koroni oui à 100 sanogoye donc don li dala don muso tiasrilen doni ala sona mina kuma da masomi akaseka adado aka jinateke barawla ka klaka doni fo muso to la don kaseka fasa belebele bada u fana la tugomina ani fana mam fana be kene kan wa ka degede wa ka deme karamoye ni oyi manager Fousseni Traoré en même temps il est acteur culturel andi la ka wuri plateau in kan ala sonama afana bena akilata fo muso jore mi femi metalike jamna yiri wala kirengana la ke femi metalike seko ni dungo yere yiri wala mali jamana kono jensire gena kunkani ala sonama ori bi babuye na mena ndatu mina 600 mina kuma di anga mawulele mani oyi asa sanogoye salam alaikum kodi bashitila wa alaikum salam basfetana très bien ami sonjale no sabla ambe muso to kala duna ni oyi 31 juillet ka fo ka tashiblage ka nishi jie muso farafina muso bela jele makirina na mali muso yani anga do jamuka ngono follow je crois que ikadda kunya follow bisika ke minga amba ngini ika musulaka ou jansani kandumani donc et au passage amba aka pianisi fu ware furu chef na yi ambu bela jelen fu si sambe kene tubulo yananga do kene kono Segena musolo segena de segena mali musolo na falo gado como sueti kola farafina musolo musekoba na usona barama
musoya tɛ bɔlankolon ye musoya ye kunba ye Merci beaucoup, merci avec cette belle voix qui nous conduit directement à l'entente de l'émission Amaye Kafo ni voix du monde ni va en 15 gadou. Djemkan kono ni oye jeunesse et développement en photo mina djemkan ya dabulembe mali chiffre naka bela jelende ikra dungli dalayi o ikra kenre barakela o ikra bulula barakela di djemkan da elembe bela jele mi sile mi ka jabrani na kadi ka se kan wole to mina wi se kan mi duru srata 605 an wole 63 00 12 95 no kala dra mi kalanso nyona ami wole kana nga plateau wol mana kadi fana djemkan se ka délocaliser kata fi jabala la merci Hassan et kan kadi ko jugun alors avec son manager sur le plateau, Fousseni Traoré. Salam alaikum. Walaikum salam, Terga. Vraiment, ameki noye san. Franchement, ambe folie belebele di yerema. Adjaraini. Ka folie belebele di Shérif la Barakela Bema. Adjaraini. Directeur fo Bella Dele. Kata anga karamogo bafo. C'est ça. Mi ankaramogo guidi. Ambe folie belebele dama. Kesobe. Mi amfai. Amba fo kusube. Kesobe. Ka lamelkela ani lajelkela ambi befu ku wali nyumando. C'est ça. Émission moko ka kanga sogoni émission na kusobe parce que ni émission kalambulon dodi. Oui tiens. Parce que Sidibé ebeni émission sigi an chamamba la jambe alaje ka chaya o jumaye wakati bena kalandondo. Oui tiens. Moko te kalan ko parce que classe kono mais moko be kalan à travers nous fanana. Surtout ni émission jeunesse et développement moko be kalan na kusobe. Adjaraini, vraiment on a tiré la foi. Manager ka kumala, je crois que c'est très important. A photo komina wati daele nimbe au bela jeli odila hanay ngule wati hal ni aka gelema men to rega ka ke kosobe vraiment merci beaucoup parce que net c'est la fin fort net est folie Adjaraini précisément qui est fana Adjaraini vraiment Adjaraini merci beaucoup merci. Alors Hassan je crois que ikmakan kadi kujuguni ya ka fo vraiment ma biseka dana ta kadai kan dans les jours à venir ka fo ibiseka no beaucoup là yana ngata yoro jam folo donc ida sera kan adamadia ira sera kan Hassan ere join abora John dila abebo sigida jumena tuguda jumena mali marabulu jumena. Ok. Yani nga kuma d'abord ma fa alhamdulillah rabbil alamin ala fo ala me bido yira neni awla ka an karamo bafo no Sherifu Madani Haidara inshallah fo libiano ka an lamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ani an filɛli jama ka bɛɛ lajɛlen fo ka an ka sababu ɲumanw fana fo n'o ye n yɛrɛ ka manager ye Fuseni Tarawele ale min kɛra sababu ye n'an sera ka plateau sɔrɔ. Bravo. Donc ni ye foli k'o la ne tɔgɔ Asan Sanogo ka bɔ Daramani Sanogo la ka bɔ Nimbobura Keita la wala ne bɛ bɔ Tomiya mara de la. Toumia, c'est Goumara. Samara, c'est ça? Samara, c'est la région, c'est ça? C'est ça, oui, Boboy. Maintenant, Bobo par mutation, c'est ça? Il y aura Benino, Yirimajorima. Ok. D'accord. Mais Bamana Dongileda. Bamana Dongili. Ok, Djoudjan, quoi. N'est-ce pas, hein? Très bien. Alors, il boira Kaïdatou, il boira ni, il sera là, et puis, Amafika Dongilida. Iko kibe juru bamanan juru de da c'est ça alors et boboye be bamanan juru da togodi no be na ko sobe bamanan dongli de kanu be na imasi ka ta fulaga na parce que on a motigi ya no fulaga woni ikuma ta fulaga ayi ko te kanya na mai d'accord donc c'est ça amena noir d'ici sans donc asiga émission re wuli sans d'accord adjira ko sobe mbaye ka fo dongulida inkaji ko sobe c'est ça mais muni impressionné ka do dongulida la olma duguma souci do dongulida la wa fa yan fa olma bayan fa sur la togudi
Bon, ne ka dɔnkili da yɛlɛ ne y'a sɔrɔ so de ni kuma diyara n da parce que ne bangela ka sɔrɔ ne yɛrɛ fa bɛ dɔnkili de da a bɛ dɔnkili da an ka bɔbɔkan na a bɛ balani fɔ donc kabini an fitini a tun ka d'a ye ne ka kɛ dɔnkilidala ye et puis a tun b'a fɔ kuma bɛɛ Asa a ka di n ye i ka dɔnkili da a tɛ tɛmɛ o kan donc a ka dugawu b'i ye a ka dugawu bɛ n ye mais i bɛ san sɔrɔ awɔ donc ne ye n ka dɔnkili sɔrɔ ten de ça c'est très bien de e ko k'ale kuma da bɔbɔkan na yala e fana bɛ se ka da bɔbɔkan na n bɛ se ka n débrouiller débrouiller awɔ bɔbɔ t'a fɔ ko débrouiller dɛ awɔ n bɛ se ka bɔbɔ est fier i bɛ se awɔ ayiwa n'i bɛ se so fila boli kɛnɛ filɛ il y a le manager qui est là, il y a le pianiste qui est là. On va faire ce test-là. On va voir. Donc, allez, Bobokan, on l'a sur un temps, mais ça. Mais on dit Bobo Mingbegan, là, mais peut-être au bail café. Enfin, avec Jansab là, oui. Surtout, il va Bobokan, il va à quelque tasibla qui gagne si Bobo Mousso Fanama. Mais il va à quelque da. I dongli da Bobokana ka tasibla ka nyishi farafina muso be fanama ani mali muso be allez-y amigo allez-y Hazunu awebe owe Hazunu awebe owe Orori wari adimana Oro sanu awomana Tafia mana Hazunu awebe owe Awa musoro bogotigi fana do ande muso do be communiquer ko anzunu iba do awa me azunu da adilla kana na plateau ko ya anzunu don bobokana we musumani bala muso mi ma furu fala muso mi ma dafa mi ma furu fala mi ma furu ah d'accord OK très bien donc tashibla jara musolaka bela jeli tu crois que bobo fana kene secondo sera gam bobo fana no ko sobe ami muso ya to mais bon donc lida Delphine Mukuru voilà ou Kwachan et puis voilà ils sont nombreux donc vraiment Virginie également voilà donc vraiment c'est des gens qui font la fierté et qui promeuvent également leur culture vraiment en but OK à la Kassandi culture bella Jelima merci beaucoup alors je crois que on a savouré
sa belle voix tout de suite. D'accord. Anaka instrumentiste, nous, à pianiste, vraiment, en bas, on a fou, je crois que perspective bon du mène est boulot, mon est niésin kani, ambalamso demain, à don l'ida sera quand. Je crois que y m'a chaman demain katimi. Alors cette fois-ci, ce n'est pas facile. Alors milliers man ron kosobe. Alors quel sentiment vous anime par rapport à son talent? Bon, Sidibé, et pardon, et puis tout le monde d'accord. Et puis, dans mon côté, à tenir qu'à dire les kumaï, mais et puis tout le monde d'accord avec ta foi quoi. Mais et-il doye, il va se raber. Oui, Jumaï. Ani nyong don sababu do simfe. Mini nyerefana invité plateau de camp. D'accord. Donc à Tarale à un baroque. Nyaye a barakon nana barakadai. Barakadai. Katase mogomi i kia barakadi et puis bado bi minfe. Parce que barabe dia doye mais tare bi minfe. Oui, tiens. Et puis tard ka kanga mi reke mais nyaaye ala abada bi min fe abada bi fakata yoro mina. D'accord. Bon ni yo ye mogola ka kla ka ye bi se ka deme isse mi e bodike Tout à fait. donc ne na ka collaboration damena o de la sera fait ne ya ye bon pourquoi pas na yan fara fanga fara ñogon kan am se ka chaman ke ñogon fait donc on a à partir de là ani kumana faut qu'attaquer à une fin de sigi ñogon boula no c'est bon. Voilà ka boula no c'est OK kata c'est nga soroka ka manager officiel donc am au bara de kono fo 600. Très bien. Mais ni marqué kosobe oui a ka sincérité ani a cheka sincérité. Non bobo qu'on y vient voilà kata c'est tuguni ani aka bi barata ni akanumbala. Merci. Et puis niko mokoma ko 8h ni a faut aller ko 8h 8h va sur 7h va sur merci. C'est ça. Donc du coup il faut sur mokomina barakela do quoi. Oui tiens. Donc on est tigini demere de kakan. Ati non so obara ka foku bara yimi na be ka akadai. Merci. Et puis imaginaire nana ka obesora. Voilà. Donc d'habitude on devant ce artiste kono. Voilà. Mais artiste nana ka an kono bi. Voilà. Tellement que iba ka fo balen kadui. Merci. Ouais, effectivement. Donc au sereni au ketchogoni ça dit détail misen do be no be mogola dron o ya dafale ni il va faire rendez-vous ni fin no donc o de ne pousser ka ke aka manager yere donc ambise ka bara nyuma ke chogo na yon fait. D'accord. Voilà. OK, projet bug memba bula on va faire ka. Est-ce que ce n'est pas facile hein ni artiste Douma. Artiste Douma ta ana sans fait atekele. Merci. Parce que on a tous vécu vraiment cette expérience là amana on kosobe. Vraiment. Artiste ga jey particulièrement majeri amana on a photo koni particulièrement majeri voilà amu chama de mega timi me u chama non arrêtez quoi on tanga téléphone non arrêtez non mais ndalimbala asantatike oye parce que nya fo chogomina bon moko ye chogo e danaye mais modo abke filier ala kana ke filier mais bara yere damnen sanche anga bara kun folo o jumaye mini jamana ka le 22 septembre nato ni ala ka je donc on a décidé qu'à 22 nyanamaya et masigi ka ofei masigi obemi obe katara ni mafli masigi bi Dieu la fanfelan. Ah d'accord. Voilà. Vous venez de m'attaquer. On va attaquer le 22 donc on va que anga barami concert au folo. Donc ça c'est le baptême du feu pour l'artiste. Merci. D'accord. Donc oye donc ore kama ambika chesri ni wulika jo chamanke. D'accord. Pour que anga seka moko la kulonge ko nyana je kusoba. C'est ça. C'est très important. Ami do wulike aka je amanoron mais mami numba kono biga foku ubsika ntaro na futugo na fesiri wala excuse-moi pour l'expression pas fesiri wala mais amanoron ni go connaître artiste fou bi avec fierté continue misamina oui Adama Yolomadi. Ouais. C'est quelqu'un qui m'a vraiment il a été reconnaissant. C'est vrai que aïe rondo wa so nyere be duguma me ganga ko nyini mais on fona dona kono ba wuli amena plateau ni fauna mais jusqu'à présent Adama Yolomba est vraiment moyen mado. Ouais. Mais parmi tant d'autres également il va y avoir un artiste qui est particulièrement parce que après vous chama membolo a ou nyebe mo chama na mali kono bi
anu chama bono nyon fe duguma yu deme do wele na ko do wele kana plateau ko mena hali moto kuntu bulu mo do kumbu tamuto la na hein j'ai ces preuves là ils sont là il y a Mbouye par exemple non mon flo mi kuma micro là ni des micro d'ama Mali be Sidiki Diabaté aujourd'hui il est là mais entre parenthèses donc c'est compliqué. Aïe, mon téléphone fait rien. Mon téléphone fait rien. Voilà. À la caoutchouc. Amina. Donc fils voilà quand sur la couleur. Amina Rabi. Rapidement. C'est ça, c'est très important. Alors Hassan, il me semble que actualité est tombée sur les boulots sang. Mais il donne donc l'idée je crois que ni au art kononaï. Est-ce que Amenawa? Bon, avec Sanji Damanamani bon. Avec Sanji Damanamani bon. Ok, il a faut 100 là ça va naï. Non, avec Sanji Tanyoron bon. 100 ans, 10 ans. Donc vers les années 2014 quoi. Ok, mais on se dit il faut qu'on a donné. Voilà, il y a femme. Très bien. Donc il faut musique a fait une bangerade parce qu'il y a tout comme il y a sur so. Parce que tu vois comment que. Alors, il donne là, il y a des parce que mon temps va vous compte pour rien sur sumusira ou batemusira ou et sur tu dis et il y a des chuko du mena. Bon, ne woni ne tu me toka dege so. D'accord, il faut en effet. Non, nous furulen ko fait. Tu m'as dege ninche. D'accord. Voilà. Ah donc écoute à kefi furulen ça ke. Voilà, ne tu ta ke parce que à ton cadre ka ke demisenia la mais manya soro. OK. Et parce que ne fa ne ba olu sikli me village le là. Donc ne na ne Bamako ya no. Ministère ke la folomina wo be no. Ambufo. Donc ministère ke la sans folomina. Ne tu ya ni grand sœur fait agatan to ko le ministère là. Mais aller ko to ko nu kono wa ko nu ya. Akari e ngadebe ba kuntila. Voilà, ya femme. C'est ça. Ya mais furule ko feri donc kon damnena donc il chef na ko me ar kono ri ube aw ñokono ar ri kono non ale kunte ar kono ne re kunta ko ube ya damne ñokon fe aw flabe bo ouais to ga répétition que ça kono na la donc ina re jeu soro bobo funa furmani shawara ma do ube abe client awa le fane bobo re d'accord très bien voilà la fo jey ngono abna gere shiani shara ñokon ko to gna ini ni bobo dorante le flaw fanate sangu dendi shawara ma e jo fiena o kele no be flaw la re ay non mais mali kono dable la mena d'accord donc abna fo yiko ki don la be 100 ans bo 600 alors dongri e ga micro taire o kera yakli ba asana wa yakli ba datila wa est-ce que tu peux faire une anecdote par rapport à ça? Est-ce que ne hakli bo yere la bli o ma bi kono de eta ni ni ngasa ko ni micro ta sanju mais nya ta do mais les combien nya ndona kono do mera datila anila bebe ne kono tiens la neta tene kono parce que micro di la ne ma dom na asoro jakun tenena akunte se ka ton kulo la tellement que nisrana njorola non akunte se ka ton kono tiens tu m'as d'accord très bien donc vraiment ouais d'accord il me garde à tu n'es pas mûr en ce moment alors et donc est-ce qu'il donc lida titri du mais donc il y a donc il faut du mais donc il faut et armée Mali anga Mali muni blaka nga malida parce que ma chama malida muni eka fem kra jume bon mi ya to ne anga malida parce que nya do ga fo am faso nye tarum na fo na wa seyere doronte jamfa bon be ba kono sa jamfa ba kono anga finpila ko be ba mi faso ne aye ka fo am faso chefari so bala me fe ko refo am faso nye chefari so de ambemba u kunye chefari ne donc am fana bora chefari de la d'accord donc ne sigira ka meri ne ka kanga dongli da am faso in togola c'est ça ka ira am faso deuna angana sran an kana yira sabula an bora femina o mastra donc ko ini nanati d'accord voilà. Donc je crois qu'avec la permission de Adama Salia et puis Abou Diafar Diabaté abina alme malienne façade ani
armée malienne vraiment fasa kan ka daw ye maa maa ni dongila daminɛ kɔni i ka dongili fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ armée malienne fasa de ye quoi c'est ça ka tasi bila kɛ k'a ɲɛsin u ma alors an b'aw wolo faut que tu finis quand même donc en démoussoyer qu'à voir bisra minkan vraiment akanga de me kosobe vraiment et ka motivation on t'a donc qui motive le mais ka motivation nga de me kosobe parce que il faut nater
choix en fait. Voilà, depuis un an, je crois que je crois qu'en Boraka, Noble Mani Milajesani, ou Ekatashi Black et Mali, Fintela Belagede. Alors, est-ce qu'il y a des retouches à faire ou bien jusqu'à présent, moi personnellement, j'ai beaucoup adoré, j'ai beaucoup apprécié. Est-ce que parce que jusqu'à présent, on avait évolué là. Voilà. Donc, économie, profession, ça rime ensemble. Alors, qu'est-ce qu'on peut, peut-être par exemple, s'il y a des choses à recommander toujours, est-ce que Bibina, il s'est gagné fort, il a artisté? Déjà, à ma cobe mina follow, on voit des fins chamandi parce qu'il faut savoir travailler. La voix, c'est très important. Parce que mon chamambe, il t'a sur instrument mekada, il t'a sur un instrument était fangé fait. Mais elle arrive déjà à se cadrer instrument qu'on a, elle arrive au moins à faire de son mieux en bas là pour ne pas dire que ça va. D'accord. Parce que moi, je il veut qu'elle emblonne la dongo. Donc, du coup, ne sais pas même faraka, aller ça, à voir la travailler. D'accord. Maintenant, inspiration mbena, parce que aïe, sera de tarama, mini anga corolem folie. Tasrai, ani katasi dongli jarbe d'alima. D'accord. Mais rythme mimba boulot parce que déjà un exemple, ni ba génération qui est par exemple, il va donc avec donc les jarminda. Exactement. Bon, ni allez voir mais il va clangailler bon akasuru au srafe kana. Donc il va y déjà avec ta srami fait ni amabla na ma fli aérema. Je pense qu'avec ça fait un chamanke. Très bien. C'est très important. Donc vraiment, c'est très important. Alors, est-ce que Bimena il rapidement, je me en bas fait qu'à Nouri Jona, est-ce que ambition ba il la 600 et Arikonana, il va faire qu'à Mouni, c'est comme Eka idole joint dont l'Inkonna la Arikonna, l'Eka idole joint. Bon, nega idoli tati jelama shakiti. Ouais, on mena fosoni. Effectivement. Ouais. Tuma lega son la même chose. Ali c'est sambu la même chose rede. D'accord. Mais il y a une ka approcher. Il y a une ka ta afi. Ah oui, non, hein. Aïe doit ok. Afna kara aja na doit mi atebi. Même si la fitine faraka on a prévu programme qu'on a, ils vont faire un son ensemble. Très bien. On va un son bon on fait. Voilà. Puis que Badjene, aka idole, katase ARMA, ni ala sona au barobisena, ni ala kadja. Donc tout est déjà acté quoi. Voilà. Ok. Alors là, on va chercher cette collaboration artistique pour vraiment kiffer parce que une Djenabaka vraiment, une tante Djenabaka fait un habitat kosobe parce que il a capilla d'amener la sonne, a une aclita aller là directement. Mais na fond, est-ce que il te gatani Djenabaka kasrai effectivement. Ok, en double parce que Nibi Sina Mami Sina Nola Tia Manyana Mai, c'est très important aujourd'hui. Alors, double Alaka Itemi à l'air là. Est-ce que Ambition Bawara du Mbila, dont il a une condamna il va faire comme Mounique, minimi, une grande de la Minke. Bon, ma fait qu'à faire un de quai, Malikono, Malikoka, ma fait un concert bauquet. Voilà, ma fait qu'à bara de quoi. D'accord. Ma fait qu'à bara que Malikono, Malikoka. Il a tiens, il faut, il a manager, c'est très important. Pour qu'il y ait un artiste complet, il faut avoir une voix complète aussi, c'est très important. Il faut y voir. Parce que on a bara bebita kili, a bekili presque. Pour devenir un bon journaliste, il faut vraiment travailler sur la voix, et un communicateur, un communicant, et ainsi de suite. Puis, on ne dit pas que il voit la pipou, mais il ordinairement, quand on a fait il est guérin. Vraiment, c'est très important. D'accord. Donc je crois que est-ce que on va faire rapidement les tours de table comment là-bas nous va au boulot boulot et puis numéro c'est ça. Alors et puis cinéma peut-être. Donc, on met folie la
an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ma n'an lamɛn caman bɛɛ lajɛlen ma ka siri fila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a kelen-kelenna bɛɛ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ k'an kanubagaw fo k'an dɛmɛbagaw fo k'an ladiyabagaw fo bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan nɔ donc k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko an bɛ denkudiw kɛ an bɛ kɔɲɔw kɛ donc an bɛ concert fana kɛ quoi très bien donc ni mɔgɔ min mago b'an na ayiwa o b'an lasɔrɔ sira min fɛ 75 mana yɛrɛ ka numéro dɔn allez donc du coup fɛn minnu bɛ comme a y'a fɔ cogo min na n'i y'a wele sumu na a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ se min na k'o don d'accord n'i y'a wele k'a k'i fasa yɛrɛ da privé la i ka so anniversaire a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ a tɛ foyi fana dɔn an bɛ jamukan kun cɛ n'o de ye sisan voilà donc ne bɛ fɛ yanni an ka jamukan kun cɛ jeunesse et développement min ye Sidibe ye i ka i den don n b'a fɔ ten i kan fili kan duman ani lamɛnnikɛla bɛɛ ani filɛlikɛla bɛɛ k'i kan fili u ye ni mɔgɔ minnu mako b'an na o ye 78 49 12 04 ou bien 66 38 90 89 voilà mako bula bara sirakan denkuli kɔɲɔ walima lajɛrɛba minnu b'aw bolo réception fɛn fɛn a y'u wele ni Ala sɔnna ma an denmuso bɛ nisɔndiya kosɛbɛ merci beaucoup ne b'i yɛrɛ de fo kosɛbɛ merci ensemble man n'i wele wagati o wagati o kelen don non c'est normal i fo kosɛbɛ ka foli belebele d'i ma i bɛ ka min kɛ artiste ye i bɛ ka min kɛ art kɔnɔna na jɔnjɔn yɛrɛ de ka kan ka d'i ma n b'a dɔn fana a bɛ sira la inchallah parce que i bɛ ka lajɛ i lamɛnlen de don n'Ala sɔnna a bɛ sira la ni Ala sɔnna ma inchallah baara de bɛ mɔna bɛɛ lajɛlen inchallah merci je rappelle que aussi artiste complet de don parce que a bɛ fini kala aw tili b'a la ne dila ka bɔgɔlanfini dɔ don n taara Mali yɔrɔ o yɔrɔ la fois dernière n taara ministère ka baara dɔ la ministre yɛrɛ bolila n kɔ de ko ni peut-être vous êtes témoin ayi n y'a ka numéro d'a ma ko k'a ɲɔgɔnna kala k'a d'a ma quoi Mali bɛ a ɲɔgɔn tɛ yen a ɲɔgɔn tɛ yen vraiment merci beaucoup jɛmukan ni Ala sɔnna ma n'aw ma se k'a sɔrɔ dimanche 19h 20h aw b'a lajɛ o dugujɛ ntɛnɛn k'a daminɛ 11h la ka taa bila midi la walima a bɛ taa Chérifia TV bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ Facebook YouTube a bɛ a sɔnna don dɔrɔn jeunesse et développement ka thème tugu a la a bɛ jɛmukan dafalen sɔrɔ yen nɔ merci beaucoup an b'o bɛɛ lajɛlen fo Asan Sanogo an b'i fo ka tila k'i furucɛ fana fo ka tila ka i ka manager fo Sine Traoré merci beaucoup un artiste complet merci k'an ka équipe bɛɛ lajɛlen fo Adama Saliya Kulibali Abu Jafar Diabaté et puis an ka alimami ba an ka ustaji an ka Alhaji Musa Traoré merci beaucoup a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ merci Filari sani filari malo Mano,